mamu kumalendo akono ode Musa Bilali Sidibe Abu Safina Jara ni ye bolodangoni neni nyoanchela la kana nyingalkani kwate tuluko onodo meta mwinye bamalibai ebe na ye kafako anyanga ira idisila kafaku waklinata na aklinata be fangle fen wati na koy anga jamana no de bamalibai mama de ni juru do awna Abu Safina Jara sirkata la amba sarakoy mama ni ye anga jamana ka herma woroya ninga Allah ko do Abu Safina Jara on teke fitri wali matukushila fatri baka fola munya Musa Bilali Sidibe ako munye amdomina kombi jinya daga ba wulendo ko o sabuga munye jakuya kelem wulendo ikran ko fe ikran ne irisila ko lu karle mundu nyona ni watina na kelem mega franci yere ka kamana ga american fena kamana gana fatri baka fola ako jekulu mumbe nanka ma organisation des nations unies damusuna kumala ote oni wa kunu no bena arabado mama sikalo klefla uye lainike ko muye jamana fen no beni jakulin kono ko bela jele mamunu mesika ira kafo ko irisibiga ninke wale munke ikran ko fe ku fela ko te bi ku fela ko te shini wa mamunu fena ta mumbe risife ko bela jele ngani ingani yaka ayira fatiga ga fola ako ni jakulin konala ibina yaka fo ko muye jamana keme ani bi kononto ani saba o de ba akonala kunu a jamana keme ani bi kononto ani saba la jamana keme ani bi nani kele olu bela jele ya ira kafo ko irisibiga ninke wale munke ikran ko fe ko olu fela ko ta ala jamana duru olu ko ni ayira ka fako olu ne isi ku waklina taw yekle jamana bisaba ani duru ni malibu ula an woni ya anyira mina ko ina folo fatiga baka fola munya Musa Bilali Sidibe ako jamana bisaba ani duru malibu ula Algerie Senegal Chine Inde ani Iran nunu bela jele yere mine kunu ka bo munyo oninka vote munu okera uka bolo korota mun kera ninka ayira ka fako irisibi ka baram ke ikrani ka fe ko munyo ufela ko tebi ufela ko teshini nunu bela jelen ko ni yere mna ni jamana bela jelen yere mina fatiga baka fola munye ni ko njate mina kalaje ka bi février kalo kile mungo ani nani sigata la ko daga baka awulide no ko munye irisu ani ikrani ka ni nyanchila la ako ka gelera foka foko agelera ako jamana nuna munye irisiye Biélorussie la Syrie Corée du Nord foka ta fra Eritrea ka Abu Safina Jara nunu bela jelen ya ira ka fo ko olu fela ko do bi ko olu fela ko do shini irisibi ka baram ke ikrani ka fe ko olu fela ko do bi ko olu fela ko do shini jamana bisaba ani duru ina fo nya fina tugomna ba Maliba Angola Algérie Sénégal Chine Inde Iran on bela jelen ko ni nya yira mine folo tanya shi baran ko ni uma fatiga baka fola sigata la daga awulle no ko munye ikran konala ikran ane irisini nyanchala ko ingelera foka foko agelera ako irisu yere ka kuna fondisi ba munu be olu ko ni yira ka foko munye kelen adamine bi e ko bitna ka kunu gutna ka akle wolon flana wa ga munye irisu uka keleke chemu no osara ka betijo ma kemenani ane bi kononto ane shekina wa ma keme bakle ani keme duru ani bi kononto ani wolon vla Abu Safina Jara ko olu banana akoni diyo ni jatemna kalaje munye ira kinyoy ikranyoy olu kinyo kuna fondi folam di ka ira ka foko mu irisuga ma bafla nyona ba foko ma bafla bukla ka foko ma bakle irisugo ni kuma ko nte chenkwe olu ka ma mu no fatura folo ma kemenani ani bi kononto ani shegi ma bakle ni bafla ko kuma mbu da kono Abu Safina Jara ko ya kuma do bi o wi kuma do shini fatiga baka fola nya mana wuli bela jelen boro bi ikuna ministre so mumbe no ka bara benindo mali de munu sigile me jamana ko kan olu fana kuna foni ni ka boka biti chaw ya ira ka fo ko me domina na foko bi bodo ko ni sorola ka foko ni kele mun na wulle no ikran ka fe ko mali de fenfe be kerenga la munya anga kalando yi mamunu be nu taleme kalana ikran ka fe ko me domina ko bi ko bela jelen ko ni nga kene unina ko bashite mashila ko me gouvernement ko abiga demeta nu ku usegere wuli ka jobe sina mali de munu men wati na ikran nu be kalana karan dabali be sega sigi senga to muna u be sega na jamana okonala nga fatiga baka fola munya Musa Bilali Sidibe ako muye ba mali bay an goni ya anyane mine ka bokisi ni vote ma ka irula ka foni fe munye fe wore ba on na munin tekele jonna ko wore ba on na munin tekele anya nyere mine ka nyashi munye oni akani bara jugu muna ya bara bulu data kan yere mine ka kenyama na fani flani anya sama ka bo edepane ale kono Musa Bilali Sidibe ale kalim kala tigi Abu Ibunya bala
Peut-être qu'on va indépendant ni les blancs, même te gado, mais bon c'est mini au ko l'indicateur du renouveau. Kado ka fo Soumela Bala Traoré ale ka sebeno. Bamanan ko koniye negata ako gwangala ni ya bla ako gwangala. Ati fo ni nege kate. Fe mi betalge onga justice la. No ye mali critiquer bolo bloy. Ay kado ka fo sanga ani wati bela jelena. Mo bi jala kitaka critiquer la ku segere. Ka sababu ke kado ka fo kri abitike tike to mununa. A chama na kado ka fo ni fama ani fanda. Nu ye nyanzore kado ka fo kri blo la. A dola kado ka fo famba. Ale bi seba ya soro. Ala ya soro chente abolo. A chama na ka soro fanda. Ale bi jaki bi taka segere. Ali na ya soro ataye chen. De sababu la kado ka fo dangoroba mi ni ocho ko Abubakar Sidiki Fomba. Abubakar Sidiki Fomba. Rajele me akalama ka fo ame wati na ko me bi. Ni be sente aba kono. Kado ka fo dangoroba do. Ale strakatiki kado ka fo strakatiki do. Kado ka fo na ye straka mi fo jamani na ya afo akunga. Ay kado ka fo ni straka na make bo penye. Abi fombe fo straka ko kan. Kado ka fo Abubakar Sidiki Fomba abe straka aba do. Strakatiki do. Ba ka no we Soumela Bala Traoré. Ale ko ni ya jira ka fo Abubakar Sidiki Fomba. Ay kado ka fo akumana mali justice ko kanai. Abubakar Sidiki Fomba ko ka keni refondation ko kuma min ni abe malidon da hono na manya ka fo ko refondation ni ambo wele ko malikura na manya ka fo ko okrofo be malide bela jele da hono akaka ka do ka fo ko justice de bise ka sababu ka do ka fo ka kala ka la cleaner ma justice kan ka ijo la sababu ti dore de ma chama be bibina unu ni ka do ka fo uye pluie et le beau temps no ye ka do ka fo wati dumon yo ka do ka fo wisambo yo ke Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga kono ala do ka fo bela jele me akalama ka fo sababu mi nana ni vaga ndafrili utikalo cletan ani sheki san 2020 Ibrahim Boubacar Keita aka faga dafrila yani faga me dafrika do ka fo gula chama ngeng me ka jamani nzoro kerengene na mi me talga yurugu o siraw ka ba wari abe burja to mi abe burjati bela jele be ka duni sembla ani bolo fe wari ko ni ki ka do ka fo ma damado kume ulu kangume ka ke utai gani ya takalaje ame wati me ko mi bi mamunu be ka do ka fo no ulu kera sababu ka do ka fo ka jamani ka war ka sebe burja hal bi o chama ne be munu ni olu be ko yili yala la chama ne be munu ni olu be ka vage be menjala ka do ka fo hal bi u be ka menjage mali afaru ba war hal bi tulu manga me bu ko dugono aram hal bi tulu manga me bo o yare wa amano re tulu manga me amanga boble o parce que baka falani o Soumela Bala ya jira ka fo wati mina faga abe dafri man kono de bela jele ya jira ka fo ko ni wati de sa mi be talige ka do ka fo refondation no ye ka do ka fo malikura wati de sira sa ko anga baraka ni oye mamunu be na manya ka fo ko ulu kera sababu ye ka do ka fo ka jamani ka bishi ka tul bela jele ka bo ka do ka fo furwa war ka burja na manya ka fo ko o ma kilo me jamani kono ka do ka fo ko justice be mu na halbi na ya soro ko justice na ferani dabali bela jele tige mamunu be ni ukera sababu ka jamani ka furuba war ka sebe burja ko munan justice ka bara bela jele bla senga wala sa o ma ulu ka seka mene tomina ulu ni munga kanka oda ukangwe sebe ka fola ni oye Soumela Bala le ya yira ka foko ame wati mene ko mi bi ay kadu ka fo malide chama fujeni ne be ka sababu ke kadu ka fo mamunu be kadu ka fo sanga ani wati bela jele na nu bi furuba war nu ba burja kadu ka fo nunu ngoni kadu ka fo ko fueti taka usegre min ni amba wole ko l'impunité wala fueti taka usegre kadu ka fo nunu bi to bela jele na wa yala fen kadu ye kadu ka fo ko ubo kede wati do temene kadu ka fo abina fo onga mali furuba baraka ma be ni nana were ba mi vo ka kala ko ni nana kana surgu kanvola ni ye baka fo ku kadu ka fo ko ubi du ni ko fo ngundi dorere wala sa ni nana soro ube ka duni ka tumina ni bi tadu ki tadu ni ti tadu ka bla kuma kadu ka fo ni nana kana mi me glanistra ni nana kuma ta ko usegre kadu ka fo ko mi mana kinyena obi bonyena na baka fola ni we Abubakar Sidiki Fomba Abubakar Sidiki Fomba ako abanyi ni jamani marabaw fe mamunu be kadu ka fo ni ube jamani akuna ni watina kerengene na ulu munu be sente kuno ku kap fereni dabali bela jele tige kadu ka fo mamunu be kadu ka fo ni ube ka baraka uka doso ukambi doso munu nkoro ulu ni uye yurgu nu ya ke ma do ka doso ko ni ulu be traitement la kadu ka fo do ka doso ube ka larawe bi ame wati mne commission assemblée ale konana mo ku kadu ka fo ko commission ka ni mbara utelia wala sa akadi atigi uma wala sa mamunu be kadu ka fo ni ukema ka jamani ka furuba war ka burja kadu ka fo ukamine ka ubla boje ne ka fasir flani ye min boy kadu ka fo indicateur du nouveau Soumela Bala Traoré ale ka seben
Soumaïla Bala Traoré foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Abu ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don indicateur du renouveau bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen dɔ nin kɔnɔ o de ye fatirikɛla jɛkulu ye Abu Safina Jara Dangɔrɔba in n'o de ye Sumeli Buboyi Mayiga ye a furumuso ye kulekan bɔ kura ye furumuso n'o de ye Binta Yatasaye Binta Yatasaye Abu Safina Jara a ye kulekan bɔ kura ye ahangɛ ko mun bɛ yen caman ŋɛnɛ o jɔn Buboyi kɛ Buboyi man kɛnɛ yan ne tɛ Mali kɔnɔ kala ni wasa Buboyi man kɛnɛ n'a man kɛnɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ yan wa i jɔ n ka tɛmɛ Gabriel Touré cɛ jɔ n ka dɔn bɛ alors hali Jalakɔrɔji dɔgɔtɔrɔso bi yan ayi Abu Safina Jara ko mun ye Sumeli Buboyi furumuso n'o de Binta Yatasaye a ye bataki k'a sɛlɛ ka bataki sɛlɛ ka taa di maa jɔn de ma o de an ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Koyita ye ale tɛ mun ye transition ɲɛmaa ye wa Fatirikɛba ka fɔ la a ko Sumeli Buboyi Mayiga a ye jamana in premier ministre kɛ ka tɛmɛ a bɛ taabolo mun kan bi a kɛlen bɛ k'a teriw k'u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ balimaw jɔrɔ la furuɲɔgɔnw jɔrɔ la o sababu kɛ u bɛɛ lajɛlen sigilen don k'an ka jamana maaw ka jaabi k'o makɔnɔ Sumeli Buboyi Mayiga a bɛ se ka taa furakɛ jamana kɔ kan cogo min na a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ kabi décembre 2021 Abu Safina Jara o daminɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dɔgɔtɔrɔ dɔ ye bugunatigɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye nin cɛ kofɔlen n'o de ye Sumeli Buboyi Mayiga k'a ka bana bɛ taabolo nka i n'a fɔ ko bi fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ joona Buboyi a bɛ se ka taa furakɛ jamana o kɔ kan cogo min na nka kɔrɔfɔ in ne bi cɛ an marabaaw kɔni ma kala kɔni don ɲin na Abu Safina Jara ni ka bɛn baara in kɔni o ma Fatirikɛba ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ an bɛ don min na fɔ ko bi Sumeli Buboyi Mayiga a balimaw a terisiraw a jɛɲɔgɔnw a furumuso n'o de ye Binta Yatasaye ale ye kulekan bɔ kura ye dɛ a ye mun ye jamana fama n'o de Asimi Koyita ye ka wele k'o bila ma k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ale furu kɛ n'o de ye Sumeli Buboyi Mayiga ye a bɛ se ka taa furakɛ mun ye cogo min na jamana kɔkanna la Fatirikɛba ka fɔ la a ko an ka segin an kɔ dɔɔni mun ye Sumeli Buboyi Mayiga le tigre k'a bɛ uti kalo mun ye 26 san 2000 ani san 21 Sumeli Buboyi Mayiga a kun dalen bɛ mun ye kasobo o la waati tɛmɛnenw na Sumeli Buboyi Mayiga fɛɛrɛ kɛra ni k'a labɔ kasobo na a bɛ se ka taa bila mun ye clinique dɔ la cogo min na o sababu kɛ mun ye Dangɔrɔba in a fari ko o jɔlen ba tɛ Fatirikɛba ka fɔ la mun ye Binta Yatasaye a yɛrɛ ka bataki in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Sumeli Buboyi Mayiga Abu Safina Jara a minɛ don ne bi cɛ ko Dangɔrɔba in k'a ye kulo mun pɛridi ko bɛ t'i jɔ ko 23 la kilo 27 cɛ u ka ɲama u ka ɲama o man ɲi dɛ u ka ɲama faamaw ka muso jaabi Fatirikɛba ka fɔ la mun ye Sumeli Buboyi Mayiga ye a yɛrɛ furumuso n'o de ye Binta Yatasaye ale de ye bataki bila ka taa di colonel Asimi ma koyi a ko ale furu cɛ a bɛ taabolo min kan bi Abu Safina Jara a kɛlen bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ a sɛbɛkɔrɔ silannen o sababu kɛ Sumeli Buboyi Mayiga don o don dɔ de bɛ bɔ Sumeli Buboyi Mayiga la don o don kulo kelen de bɛ bɔ Sumeli Buboyi Mayiga la ko kulo 23 Abu Safina Jara Sumeli Buboyi Mayiga minɛ don ne bi cɛ ko o perdira a perdira gɛlɛyara bete tiɲɛna kilo 27 ko ye maa yɛrɛ dɔw kilo ye awɔ ko ma gɛlɛya sa ayiwa an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka jisuma k'a fura ye Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Binta Yatasaye n'o de ye Sumeli Buboyi Mayiga a furumuso a kɔni ko k'ale jigi dalen b'a kan ko mun ye jamana faama ye n'o de ye colonel Asimi Koyita ye a bɛna jaabili kɛ ka ɲɛsin ale ma koyi wa ale jigi kɔni b'a kan ko jamana faama n'o bɛ Asimi Koyita kɔfɛ a bɛna ale jaabi wa jaabi ɲuman ko a bɛ n'o d'ale ma walasa mun ye ale furukɛ ye n'o de ye Sumeli Buboyi Mayiga ye Dangɔrɔba min bɛ se ka taa furakɛ cogo min na jamana kɔ kan o sababu kɛ mun ye bana ye a bɛ taabolo min kan bi an k'o de ma ko malati o ma ɲi dɛ a ma ɲi banabaatɔ ka bana mana se malati ma dɔrɔn attention non a ma ɲi attention an bɛ dugawu de kɛ kunnafoni filɛ anw y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la Abu Safina Jara i bonya o b'a la bete an bɛ dugawu kɛ Sumeli Buboyi Mayiga Ala ka bana Ala ka ban pewu Ala ka nɔgɔya yarabi faamaw u bɛna muso u b'a jaabi awɔ wa fana a ye jɔyɔrɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ dɛ ayiwa Ala ka ɲɛ ka ma o kuma n bɛ taa n di bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da i ka tiɲɛ de kan Abu Safina Jara nin waati in na sa mun ye belebele n'o de ye Mayan Bore Dangɔrɔba in Mayan Bore a bɛ ka n lamɛn nin waati in na ko a Bore tabarikala bolo gosi bɛɛ kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako wula le soir de Bamako k'a dɔn k'a fɔ Mayimuna Dunbiya ale ka sɛbɛn don k'a dɔn k'a fɔ Mayimuna a kumana ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Somafɛr o ti dɔwɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o ye kuran baarakɛlaw ka fɛn min bɛ tali kɛ a tɔgɔ
kuran baarakɛlaw ayi somafɛr ale chemin de fer chemin de fer ni o ye train bolilakɛlaw ye k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ jɛrɛ jɛkulu min na k'o tɔgɔ ko sopafer a ye k'a dɔn k'a fɔ kabini février kalo tile 7 san 2021 na 22 na a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a ɲɛmaaba la k'u kun ye baaraw daminɛ baara kuraw daminɛna baara minnu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ pont minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ Bamakɔ k'i ta ka taa bila fɔ Kayi sira la k'a dɔn k'a fɔ pont minnu bɛ olu siraw kan k'a dɔn k'a fɔ ko nɛgɛ a na boli nɛgɛ kan sababu k'a dɔn k'a fɔ pont minnu ni olu bi sɔrɔ a siraw kan k'u ka o baaraw bɛɛ lajɛlen k'u kuraya o baaraw kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛma ko a y'o baaraw daminɛ parce que b'a ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ waati min na nin kunnafoni kɔni bɔra ka bin k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ k'a daminɛ Bamakɔ ka taa bila Kayi la a ka jan fɔ Diboli terrain bɛ boli sira o sira kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni k'u nisɔndiyara a bin n'a fɔ nin kɔrɔfɔ in an bɛ waati min na komi bi kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye baara min ni a fɔlen filɛ nin ye baara in a bin n'a fɔ a sonsorolen bɛ k'a dɔn k'a fɔ a bin n'a fɔ nin kɔni kun tɛ dɔ wɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu k'a dɔn k'a fɔ ka jamanadenw ka an la nisɔndiya ten k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tɛrɛnsira a bɛ tɛmɛ dugu minnu fɛ nɛgɛ tɛ boli parce que b'a ka fɔ la a bin n'a fɔ nin kɔrɔfɔ in kɔni ye fɛn ye min ni ɲɛmaa kɔni ye a fɔ ten walima ɲɛmaa kɔni bɛ k'i dogo ko dɔ ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ yuruguyurugu ko dɔw la yuruguyurugu ko minnu bɛ tali kɛ a ka waridunkow la a bin n'a fɔ ɲɛmaa kɔni a kɛ bɛ ka waridunko dɔw bila sen kan o waridunko ninnu kɔni kɛ bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ o tun bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ ka maaw ka u ɲɛnamini u hakilila la parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ tali kɛ cheminɛw la n'o ye train bolilaw ye train bolilaw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a bɛ kalo caman bɔ min bɛ wele ko arriéré n'o y'u ka sara kɔrɔw ye o caman juru bɛ gouvernement la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ko wari dɔ bɛna kɛ u bolo wari min bɛ u bolo k'a dɔn k'a fɔ a ka kan u ka sara ye parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ an ma bɔ kari la ka se ntɛnɛn ma min bɛ tali kɛ a ɲɛmaaba la ni o ye Ibrahima Mayiga ye Ibrahima Mayiga ale taalen filɛ nin ye fɛn min bɛ tali kɛ mobili dakabana dɔw la k'a dɔn k'a fɔ mobili dakabana fila y'o kelen a ye fila san o la min bɛ tali kɛ a ka danga la a ye kelen d'o ma a ka adjoint a y'o wele k'a dɔn k'a fɔ k'o ka kelen da Ibrahima Mayiga awɔ Ibrahima Mayiga Madu Mayiga a bɛɛ kelen kununko o donna maa ninnu de don wa Mayigalaka dɔw bɛ ka kɛ ka ɲɛ dɔw bɛ ka kɛ ka tiɲɛ o tɛ wa o don sinon Sogɛli b'a tɔ la o awɔ nka ɲɛ bɛ nin Ibrahima Mayiga la nin ye kɔrɔkɛ de ye nin ye an ka taa parce que b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Ibrahima Mayiga la wari min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'o kun kan ka taa baarakɛlaw ka wari da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka arriéré hakɛ minnu bɛ yen minnu ni olu kun kan ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka pont k'u labɛn a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahima Mayiga a kɔni ye baaraw kun bɔ ka baara ninnu a si ma taa ɲɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tɛrɛnbolilaw la olu ka wari a fana ma sara wari min bɛɛ kun ni a bɛ tali kɛ miliyɔn hakɛ dɔ la a mobili fila a taara o sango ye mobili fila in k'a dɔn k'a fɔ a ka danga a y'o wele ka kelen kilo di o ma ale yɛrɛ na don kelen kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ wisanbaw la min bɛ tali kɛ mɛnjaw la a ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ o la koyi parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ cheminɛw la cheminɛw o waati kelen na cheminɛw maa caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ gwɛlɛ la a dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali ordonnance sɔngɔ la o tɛ olu bolo koyi nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o wari kɔni kun dira wari min kan ka taa baara min da fɛ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka pont k'olu dilan walasa trainw ka se ka boli cogo min na min bɛ tali kɛ u ka arriéré la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wari kɔni dira o baaraw kama a ye k'a dɔn k'a fɔ ko wari a kun kan ka taa o sira fɛ nka n'a ma taa o fɛ f'a taara ta k'a kɛ kɔrɛ ye min bɛ tali kɛ mɛnja kow la ɲɛma a n'a ka danga olu k'u ɲɛsin o dɔrɔn ma k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ terrain a baarakɛlaw la k'a dɔn k'a fɔ ko olu bila gwɛlɛ kɔnɔ kuma min bɛ tali kɛ cheminɛw la ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi cheminɛw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Tɛrɛnsira lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye terrain ta k'a lajɛ Bamakɔ Kita ka taa bila Kayi la k'a dɔn k'a fɔ nafasɔrɔ sira caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ terrain a tun bɛ kɛ sababu ye ka na ni o ye anw ka jamana a kɔnɔna na nka maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ terrain ko ma bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ kasi la bi dɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ɲɛji la k'a sababu kɛ u ka baara a bɛɛ lajɛlen sonsorolen bɛ ɲɛmaa min ni o taalen bɛ ka bila u kunna maa min bɛ yen ni o ye ɲɛmaa ye a kun kan ka baara min kɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a ka baara a taabolo Ibrahima Mayiga ale don baara a taabolo man ɲi
k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni min ye cheminot ye k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛ bɛ u kan bi gwɛlɛ bɛ u kan sini Ibrahima Mayiga yɛrɛ n'a ka dankan a k'a dɔn k'a fɔ ni média tɛ fila ye Bamakɔ yan ninnu bɛ o la koyi Fatiri filɛ k'a dɔn k'a fɔ an ye min bɔ nouvelle soir de Bamakɔ kɔnɔ Mayimuna Dunbiya ale ka sɛbɛn Mayimuna Dunbiya foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara n k'i ma n ko dɔɔni bana dɔ bɛ yala o bana kelen a bɛ dɔ faga a b'o faga mun ye indicateur du renouveau n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Igratin Dunbiya a kumana a ko an ka don RPM kɔnɔna la n'an donna RPM kɔnɔna la o tɛ Laji Burama Ala ka ɲinɛ a la o t'ale ka parti ye wa Abu Safinɛ Jara RPM bilama dagaba ko a sɛbɛkɔrɔ wulilen don koyi RPM maaw sɔ kɔni ko a tɛ ka fi daga kelen kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a bɛ ka taa taabolo min kan tan ni nin ko in taara tan RPM ko bɛ kɛ c'est tout c'est fini walahi e boy i ka kuma ye tiɲɛ dɛ mankan fana bɛ yen u taara mankan wuli n kɔrɔmuso cɛ ta kɔnɔ u taama wuli RPM fana kɔnɔ kɔnɔbara ko kɛlɛ mana na o tɛ ɲuman ye koyi kɔnɔbara ko kɛlɛ n'o wulila ɲuman t'o ye Abu ɲuman t'o ye ayiwa kɔnɔbara ko kɛlɛ n'ale wulila ɲuman tɛ kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara an bɛna taa Sidibe an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ a ko mun ye Tereta Bakari Tereta ani Musa Tɛnbini ko ninnu ma ferela tɛ i ye i ko ten ayi n'i y'ale to a fɔ dɔrɔn i hakili bɛ jigin Bakari Tereta angɛrɛ ferela tɛ tɛ t'a bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ n'i y'ale tɔgɔ fɔ dɔrɔn mɔgɔ hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min n'a ye o de ye o ferela tɛ dɛ angɛrɛ ferela tɛ tracteur ferela tɛ mɔgɔ hakili bɛ jigin o la Abu Safinɛ Jara a ko nin cɛba fila in n'o de ye Bakari Tereta ye ani Musa Tɛnbini Abu Safinɛ Jara jɔyɔrɔ ɲini kama ninnu bɛ nin kɛra RPM ko ni ka ban pewu Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye dɔgɔtɔrɔ Bakari Tereta an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye jɛlasigi dɔ kɔni o kɛra k'a jira k'a fɔ ko ale de ye Adema ɲɛmaa ye wa k'ale bɛna kɛ Adema ka cɛbɔ ye ne asafurulayi Adema tɛ dɛ RPM don lamɛnnikɛla jugu la y'a kɛ to mun ye k'ale bɛna kɛ mun ye RPM maaw olu ka cɛbɔ ye kalata mun n'o bɛ masakɛ kalata mun kofɔ transition mana ban kalata mun kan ka kɛ ko mun ye Bakari Tereta ale na kɛ RPM ka cɛbɔ ye Fatigiba ka fɔ la a ko o kɔrɔfɔ in fɔ ani Musa Tɛnbini ni maa dɔw fana bɛ RPM kɔnɔ olu fana y'a jira k'a fɔ ko t'olu fɛla ko ye olu fɛla ko t'o sini Fatigiba ka fɔ la mun ye i Dunbiya ye a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ nin kana kalo damadɔ bɔ mun ye Laji Burama ale kɔni ale fatura wa mun ye a ka parti n'o de ye RPM ye daga wulilen don a kɔnɔ koyi RPM bilama wa Toto tire nama tire Toto Fatigiba ka fɔ la maa caman k'u sigilen don ne nin ye koyi k'o sabu kɛ don janya o janya Abu Safinɛ Jara ko a sebali tɛ k'o sabu kɛ depuis waati min na Laji Burama yɛrɛ ale bɛ balo la RPM ko bɛnbaliya b'a kɔnɔ bi wa bɛnbaliya ko o b'a la kɔnɔ sini Fatigiba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Bakari Tereta ale ni Musa Tɛnbini ninnu ka gɛlɛya in ko a ma daminɛ bi koyi ni hakili b'a la mun ye waati min na IBK ale ye mun ye Musa Tɛnbini k'o ta ka kɛ mun ye Assemblée nationale o ɲɛmaaba ye a donni kama RPM maaw ka cɛbɔ kun tɛ mun ye Musa Tɛnbini ye koyi RPM maaw olu ka cɛbɔ kun ye maa mun ye k'o de kun ye Mahamadu Jarasuba ye Mahamadu Jarasuba n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ni Bakari Tereta olu bɛ fankelen o fɛ a ko IBK a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka Musa Tɛnbini k'o diyagoya tinti maaw kan ni ka n'o bila mun ye wasabulo o ɲɛmaaya la Fatigiba ka fɔ la a ko k'a bɛ o donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya ko a sɛbɛkɔrɔ carila mun ye Bakari Tereta ani Musa Tɛnbini ni ɲɔgɔn cɛla o la a ko ni dun ye cɛ fila bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye mɔtikaw ye wa mun ye Bakari Tereta ale tɛ bozo ye wa mun ye Musa Tɛnbini ale ye dɔgɔnɔ ye a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛla la ni siya fila ni ɲɔgɔn cɛla la Abu Safinɛ Jara sinankunya ko a ɲɔgɔn ɲanen don kosɛbɛ nka mun ye nafasɔrɔ sira mun ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ Abu Safinɛ Jara n'o wulila ɲinɛ bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ a ko nin cɛ fila k'u bɛ ɲɔgɔn na ko a mɛnna koyi kabini commune 6nan kɔnɔ ko sabu kɛ a bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ bɛnnen don commune 6nan o kɔnɔna ma Fatigiba ka fɔ la mun ye Igratin Dunbiya a ko hali bi an ka segin dɔɔni a ko nin cɛ fila in i bɛna ye k'a fɔ waati mun na a yɛlɛla k'a fɔ ko mun ye RPM k'a ka cɛ bɔ k'o di mun ye commune 6 o kɔnɔ la mun ye Bakari Tereta ale bɛ commune 6 kɔnɔ Musa Tɛnbini ale bɛ commune 6 kɔnɔ a ko a donni kama gɛlɛya ko a wulila kosɛbɛ a ma ɲɛ mun kɔ mun ye Musa Tɛnbini ale taara ka kɛ mun ye RPM ale ka mun ye
RPM ka cɛbɔ ye mun ye wasaden kalata o la ka fatigiba ka fɔ la ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara a ko an kɔni bɛ taabolo min na ko bi e ko in yɛrɛ a ma taa laban mun ye kiritigɛlakaw yɛrɛ bolo kɔnɔ wa nin cɛ fila in ko a ko taara laban mun ye kiritigɛlakaw bolo dɛ o sabu kɛ mun ye sigi dɔ de kɛra mun ye RPM maaw u ye sigi dɔ kɛ mun ye décembre kalo tile 28 a n'a tile 29 san 2000 ani san 21 palais de la culture o kɔnɔ la o kɛnɛ in kan ko a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye Boubacar Tereta ale ka kɛ mun ye RPM ka cɛbɔ ye masakɛ kalata mun n'o binali n'o de fiyɛ na o dɔɔnin kama k'a daminɛ don na fo ka n'a bila bi la mun ye Musa Tɛmine ani a jɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen u ko nin tɛ bɛn bi ko a tɛ bɛn sini o sabu kɛ mun ye Boubacar Tereta ko parti yɛrɛ sigilen don ni sariya min ye Abu Safinɛ Jara k'u y'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ an bɛ don min na ko bi nin ko in fila kɔni ko a bɛɛ kiri bunakun kɛnɛ kan Boubacar Tereta ale ni Musa Tɛmine a bɛna to jɔn ta la a gɛlɛya fara nɔgɔya kan RPM kɔni o ko banna pewu. U kana to a ka ba Laji Burama taalen kɔrɔ kɔ dɛ. A banna u kana sɔn. Wallahi a banna parce que parti ninnu ka problème de. N ko a banna. Laji Burama wa. I ma Sumela ta ye. Laji Burama wa. K'a bɛ Laji Burama bi yan ba balo la. Nin mankan in bɛ yen. K'a bɛ i bɛ k'a bɛ balo la. Nin mankan in bɛ yen. RPM bɛ tan. A ti ban nin se bɔ u bi bɛn a la. RPM waati mun na a bɛ fɔ ko Musa Tɛmine ka taa kɛ mun ye Assemblée nationale ɲɛmaa ye. N ko Boubacar Tereta ninnu ka candidat kun ye Mamadu Jarasuba de ye. Kojugu. De b'o yɔrɔ la a ma kabi ye mankan bɛ yen. Kabi ye mankan bɛ yen. O de mankan. Yanni o yɛrɛ ka se ni maa fila bɛɛ lajɛlen bɛ communiste la a fɔra ko RPM ka cɛbɔ di gɛlɛya wulila ka jɔ. O man ka kɛ o. A ma ɲɛ mun kan a bɛ k'o de koyi. RPM ko u ye IRD ko yoba cogo min na. U bɛna RPM fana taatɔ ye ten. A bɛ ten de o. Parti ninnu ɲɛmaaba n'o taara kaba a bɛɛ bɛ taa parti bɛɛ bɛ ci ta dɔɔnin-dɔɔnin. A bɛɛ. Wa ni nin kɛlɛ ji jara nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa parti dɔ fana sigi. Bɛɛ ayi bɛɛ bɛ t'i ta. N ko a banna de. Jara tan de. Bɛɛ de bɛ t'i ta sigi. A bɛɛ tɛ intérêt visé tɔ yan. A banna. Alors kosɛbɛ Mali ko tɛ o. A banna. A bɛɛ intérêt ye. I bolo don. Bɛɛ kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn tuguni min ni a cogoya ko Nouvelle Horizon. Nouvelle Horizon ka kɛ ni a ka bi sɔgɔmada bɔli Toguna A Tarawele ale ka sɛbɛn don. A ye k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ kɛra k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ grève la n'o ye baarabila jari ye k'a dɔn k'a fɔ syndicat min bɛ Movo Africa ani Orange Money to a la walima Orange Mali to a la ninnu tun ye baarabila jari kɛ waati dɔ la. A ye k'a dɔn k'a fɔ baarabila jari an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra waati min ni a sɛbɛ gwɛlɛyara dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu min ni o bɛ opérateur téléphonique to a la ni o bɛ wele ko Movo Africa ani Orange Mali a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ u ka grève la ko u y'a sonsori fɔlɔ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka gouvernement ni o ye Mali gouvernement min ni o bɛ senna nin waati na k'a dɔn k'a fɔ gouvernement min bɛ yen ni a kɛn bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na jamana a bɛ se ka lafiya hukumu min kɔnɔ o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ gouvernement a kɔni ye maa ci u ma min bɛ tali kɛ ministre de dialogue social la k'a dɔn k'a fɔ ka kuma ɲɔgɔnw ka se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye consommateurs ye k'a dɔn k'a fɔ ni o ye an yɛrɛw ye k'a dɔn k'a fɔ an minnu bɛ yen ni an bɛ wele ko consommateur opérateur minnu ni o bɛ Movo Cash ani Movo Africa ani Orange Mali to a la k'a dɔn k'a fɔ gouvernement kɔni a ye maa délégué maa min ni o délégué la o ye ministre du dialogue social ye o ka baara ɲɛsinnen bɛ min ma o de ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya o ka se ka tɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ grève a bɛ se ka sonsoro cogo min na. A banna. Parce que baga fɔla k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 173 a bina fɔ nin ye wari ye wari min ni a bɛ tigɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ tigɛ consommateurs kun ni o ye répondeur ye a bina fɔ ni an ye téléphone waati min na n'i y'a ci maa ma n'i ma se k'a tigi sɔrɔ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na bi dɔɔnin tigɛ k'a dɔn k'a fɔ san kɔnɔ a wari bɛ t'i jɔ fɔ min na o de ye CFA wari miliyari 173 nin bɛɛ lajɛlen de bɛ tigɛ an kun dɔɔnin k'a ma sɔrɔ an ma bɔ a kalama koyi parce que baga fɔla k'a dɔn k'a fɔ nin wari min ni a bɛ tigɛ nin ye a bina fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ opérateur consommateurs la consommateurs kɔni y'a ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin ye gɛlɛyaba ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana dɔw kɔnɔ min ni a bɛ wele ko répondeur wari sarata tɛ jamana dɔw kɔnɔ jamana caman de bɛ a tɛ sara ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ sara Mali fana kɔnɔ a ka kɛ wari ye min ni a ka dɔgɔ dɔɔnin o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛn bɛ sababu ye min ni a kɛn bɛ ka gɛlɛya k'a sɛbɛ ci gɛlɛya in kɔni waati min na i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a nana consommateurs ka ɲɛmaa min bɛ yen ni o ye Adama Traoré ale ye président des consommateurs ye k'a dɔn k'a fɔ an minnu bɛ téléphone ka crédit k'a san minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ internet crédit la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn ye min ni k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara kɛ a kɔnɔ o tuma a ɲɛmaaba o ye Adama Traoré Adama Traoré ale kɔni a ye plainte kɛ koyi plainte min b'a jira k'a fɔ wari min ni a bɛ tigɛ k'a dɔn k'a fɔ répondeur to a la a wari a fanga ka bon kosɛbɛ o tuma k'a dɔn k'a fɔ malidenw k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ répondeur a ti sara yen nɔ wa o tuma a man ka sara anw fɛ hali ni a bɛ sara k'a dɔn k'a fɔ a sɔngɔ a ka nɔgɔya dɔɔnin parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ Adama Traoré o kɛlen kɔrɔ kɔfɛ
kɔfɛ a bina fɔ a ye plainte kɔni tigɛ koyi plainte an bɛ waati min na komi bi ka dɔn ka fɔ cour suprême ka dɔn ka fɔ ko kɔrɔfɔ in a sera fɔ cour suprême na cour suprême o kɔni ye kiiribulon ye kiiribulon min ka dɔn ka fɔ a bɛ kiiri a b'a tigɛ ka dɔn ka fɔ o kunnafoni kɔni sera olu ma an bɛ waati min na komi sisan ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ consommateurs la ani opérateurs économiques fɔ ka bɛn kɔni donna u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ka dɔn ka fɔ grève kɔni u y'a suspend fɔlɔ ka min bɛ tali kɛ hali bi opérateurs économiques ninnu na opérateurs téléphoniques olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɔ ka bɛn sabatilen bɛ wa k'a dɔn k'a fɔ waati damadɔ mana tɛmɛ k'a fɔ ni bɛn ma kɛ ko la hali bi k'a dɔn k'a fɔ laɲini minnu bɛ u hakilila la n'o laɲini ninnu ma kɛ sabatifɛn ye k'a dɔn k'a fɔ u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ grève i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a lancer kura ye dɛ parce que ka fɔ la synergie du syndicat des consommateurs k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la an bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ninnu tun bɛ grève la a kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛya k'a caman dɔn i k'a dɔn k'a fɔ connexion ko o siraw kan a ko ɲamina dɛ mois de février o waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni donna maa caman ye gɛlɛya sɔrɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ connexion ko o nasiraw ye batiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Toguna A ale ka sɛbɛn don Toguna A foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ indépendant ne b'ale sama ka gɛrɛnna Ablaye Jara Jarakɛ a kumara Abu Safinɛ Jara nin waati in na a dogolen tɛ maa si la ko an ka lakanabaw n'o bɛ les femmes o kofɔ ni nkura mun donnen b'u la nin waati in na Abu Safinɛ Jara mun ye ɲɛdimi don wa kɔnɔdimi tɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Ablaye Jara ye a ko k'a daminɛ mun ye février kalo tile 22 la ni ka na kun cɛ février kalo tile 28 na i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka lakanabaw k'u ye wulikajɔ belebele k'o kɛ mun ye terroriste maa caman Abu Safinɛ Jara k'u y'olu ningɛnɛ k'o karaba maa 16 ɲɔgɔnna bolo dara olu kan fo ka taa fara mun ye maramafɛn caman n'o tun bɛ terroriste bolo an ka lakanabaw ye nin bɛɛ lajɛlen k'u minɛ u la Abu Safinɛ Jara ko n y'o de f'i ɲɛna a dogolen tɛ maa si la k'a yira k'a fɔ ko mun ye les femmes n'o bɛ an ka lakanabaw kofɔ u wulilen don k'u jɔ sen kan koyi ko mun ye bamaci kɛlɛ Abu Safinɛ Jara jiginso kɔni ko o kuma t'a la bilen o siratigɛ de la mun ye l'état major des femmes n'o ye an ka lakanabaw ka état major ye ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen don nin waati in na o sabu kɛ a ko mun ye février kalo tile 27 min ka n'a bila a 28 na i bɛ na ye k'a fɔ ko dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Alantɔna Ɲɔnɔ Bajangara Bangas Mondoli Koro ani ka fara mun ye dugu caman kan dugu minnu ne bamaciw kun kɛlen bɛ ka maaninfin k'u tɔɔrɔ a yɔrɔ la Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka lakanabaw k'u ye nin dugu kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ don min na ko bi a bɛɛ lajɛlen minɛna mun ye bamaciw la wa bamaci minnu ningɛna o sera ka karaba wa minnu fana sera ka duuru k'o don fiɲɛ la Abu Safinɛ olu y'o don fiɲɛ la mun ye an ka chef d'état major a ko an bɛ waati min na n'a fɔ ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bamaciw n'o bɛ terroriste ko fɔ u b'u k'u yɛrɛ ɲini u yɛrɛ ɲinitɔ bɛ ka baara jumɛn de k'o bila sen kan o de ye fɛn mun bɛ n'an k'a ma ko mugu pɛrɛnta u bɛ taa mugu pɛrɛnta mun don dugu jukɔrɔ ko ko an kan ka kɔlɔsi o la kosɛbɛ ko mun ye population ye k'u kɔlɔsi o la kosɛbɛ k'o sabu kɛ mun ye bamaciw ye u b'o baara nin dɔrɔn de bolodala sisan mun ye mugu pɛrɛnta ye n'o bɛ ye mugu pɛrɛnta ko fɔ u bɛ t'o de jɔ mun ye dugu jukɔrɔ walasa maa mun mana yɛlɛ o kan civil kɛnɛkɛnɛ la Abu Safinɛ Jara o ni bɛ se ka karaba cogo min na Fatigiba ka fɔ la mun ye bamaciw n'a bɛ terroriste ko fɔ u sirannen don nin waati laban in na kosɛbɛ k'o sabu kɛ u tɛ fɛ abada olu na anw ka faamaw u ɲɛ kana kɛ naani ye u tɛ fɛ u n'an ka lakanabaw Abu Safinɛ Jara u ɲɛ ka kɛ naani koyi o siratigɛ de la k'u yɛrɛ caman bɛ ka wulikajɔ bila sen kan nin waati in na ni ka dugu wɛrɛ k'o magɛ wa minnu dɛsɛlen don ka dugu wɛrɛ magɛ olu bɛ ka taa fara mun ye population k'u kan k'u ɲagami population o kɔnɔ la nka Fatigiba ka fɔ la a ko nin waati laban nin kɔnɔ na k'a daminɛ février kalo tile 22 la 28 an ka chef d'état major ale y'a yira k'a fɔ ko mun ye terroriste bolo tara ka da mun kan Abu Safinɛ Jara ko a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ maa 16 ɲɔgɔnna an ye maa mun faga Abu Safinɛ Jara ko maa 10 caman Abu Safinɛ Jara ko olu bɛɛ lajɛlen ningɛnɛ ko o karabara Fatigiba ka fɔ la a ko o dɔrɔn tɛ koyi i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maramafɛn jugu dɔw tun bɛ terroriste ninnu bolo Abu Safinɛ Jara an y'o bɛɛ lajɛlen minɛ u la téléphone 45 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara o minɛna a ko n'o bɔra yen ko n'an taara an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la dugu min bɛ n'an k'a ma ko Tɔnbɔkutu k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye février kalo tile 27 Abu Safinɛ Jara ko terroriste kuwalenba dɔw tun bɛ yen an ye tɛgɛ ta ka da olu bɛɛ lajɛlen kan mun ye ɲɛfuge o kɔnɔ la wa mun ye maramafɛn caman fana tun bɛ olu bolo o bɛɛ lajɛlen tarabasura ka bɔ olu bolo ko an bɛ don min na ko bi mun ye o terroriste minnu n'an ye bolo ta ka da u kan ɲɛfuge kɔnɔna la u taara bila mun ye gendarmerie maaw ka bolo kan olu ye ɲininkali busan misɛn ta k'u sɛgɛrɛ siga t'a la u y'a yira k'a fɔ k'olu ye terroriste ye koyi wa an bɛ don min na ko bi olu bɛ an ka gendarmerie maaw bolo Fatigiba ka fɔ la hali bi mun ye Ablaye Jara ye a ko n'o bɔra yen
ko n'an taara mun ye Sikaso yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnna dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Kiɲa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye terrorisiw kun kɛlen bɛ ka t'u ɲaga da nin dugu kɔfɔlen in na nka nin waati in na an ka lakanabaaw ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan terrorisi maa 5 ɲɔgɔnna Abu Safina Jara u y'olu sɛlɛ ka bɔ nin dugu kɔfɔlen in na n'o ye Kiɲa ye wa olu fana bɛ siran mun ka bolo kan nin waati in na Fatigaba ka fɔ la a ko k'a daminɛ décembre o sali la fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi dugu jɛko 20 i bɛna ye k'a fɔ ko an ka lakanabaaw bɛ ka wulikajɔ de kɛ mun ye terrorisiw u bɛ jamana in fan o fan Abu Safina Jara ne maa mun ma boli o ninkɛnɛ ko o bɛ kɛrɛba walima o bɛ minɛ ka bila siran mun m'aw ka bolo kan kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ Ablaye Jara ale kalimukalatigi bonya o b'a la petit kɛra k'a fɔ Ablaye Jara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ne na n tɛgɛ don n'an bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko la sirène AD ale ka sɛbɛn don k'a dɔn k'a fɔ entreprise min bɛ yen ni o ye cakɛda ye cakɛda min bɛ yen ni a bɛ wele ko builder k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka baara ɲɛsinnen bɛ min ma o de ye k'a dɔn k'a fɔ sirabaw minnu k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ Bamakɔ cɛci k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ a n'a kɛrɛfɛ dugu ni olu bɛ wele ko périphérie k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda min filɛ nin ni a baara ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ goudron ka a réparer a bɛ n'a fɔ nin cakɛda in ka baara in kɔni a ka suma wa baara in k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka taa cogo min na waati natɔ la k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye siraba a bolibaw ye ka kɛ ni hali maa minnu bɛ sigi siradaw kɛrɛfɛ a bɛ n'a fɔ u ka gɛlɛ u bɛ ɲini ka gɛlɛ ta ka maaw k'u sɛgɛrɛ ko munna a bɛ ka mun kɛ maaw la a de ka fɔ la Builder a de ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda min filɛ nin ni a ɲɛmaa ye Ibrahima Jawara jɔn Jawara Ibrahima Jawara plus provoqué tigi in t'ale de ye a bɛɛ y'o kelen de ye ale de kɛ plus provoqué ale de don ah bon ale don filiale du groupe IBI dirigé par l'opérateur économique Ibrahima Jawara ale don plus provoqué a bɛɛ nin tɛ kelen ye a bɛɛ ale Ibrahima Jawara bɛɛ ale o tuma a bɛ sira ko fana kɔnɔ kɛ ninnu tɛ affaire jumɛn na jamana in kɔnɔ parce que bɛ ka fɔlɔ ni o ye AD ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko entreprise min filɛ nin ye ni o ye cakɛda ye cakɛda min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a ka baara a ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ siraba minnu bɛ Bamakɔ cɛci kosɛbɛ Bamakɔ a n'a da kɛrɛfɛ dugu k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena goudron olu ko don sama ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ musaka hakɛ dɔ bɛ ta ka di u ma u ka se ka nin baara in u k'a kɛ wa waati dɔ fana bɛ di u ma baara ninnu kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ cakɛda in ka baara kɔni hali ni a y'a sɔrɔ u ka baara a ka ɲi nka baara in k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ bɛ waati la baara in kɔni a ka suma ka sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ sira kunkuru minnu ni olu bɛ di u ma u ka baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ a camancɛ Bamakɔ kin min bɛ yen ni o ye Sebenikɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ RN7 RN7 k'a dɔn k'a fɔ o ye Sebenikɔrɔ a siraba kelen min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ t'i n'u fori fɔ Laginɛ o sira min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ nin kun bɛ u bolo waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sira labɛnw kɔnɔna na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ réparation olu sira nasiraw fɛ parce que b'a ka fɔ la nin baarakɛda min filɛ nin ye ni o ye builder ye a bɛ n'a fɔ n'u ye baaraw kɔni daminɛ k'a dɔn k'a fɔ baaraw u bɛ mɛn sen nɔ wa k'a dɔn k'a fɔ baara ninnu bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye siraba a matarafabaw ye ni olu bɛ wele ko usagers maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye jagomisɛnnin kɛbaw fana ye siraba a da la a ye k'a dɔn k'a fɔ baaraw kuntala a bɛ mɛn sira lɔ wa k'a dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka maa caman ka olu tɔɔrɔ maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ni u bɛ sira ni u bɛ a matarafa n'olu bɛ wele ko usagers mobili bolilaw nɛgɛso bolilaw ka taa se moto bolilaw ma k'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ a bɛ ta ka ninnu sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye AD ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ an ka gouvernement kura min ni olu bɛ baara la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ u bɛ baara caman na o kuma baara ninnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sira ko o siraw kan sira misɛnnin caman bɛ Bamakɔ minnu ni olu bɛ ka réparer baarada min filɛ nin ye ni a taa bɛ ka di nin entreprise ma ni a bɛ wele ko builder u ka baara kɔni hali n'a y'a sɔrɔ a ka ɲi baaraw caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ usagers olu bɛ sɛgɛn n'o ye k'a dɔn k'a fɔ baara minnu maa minnu bɛ boli sira kan k'a dɔn k'a fɔ baara a bɛ mɛn sira lɔ parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ san 2021 k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 120 de taara ka di u ma k'u ka baara in caman kɛ ni a ye baara min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ siraw ka se ka u la baara ka se ka u la réparer sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na baara in kɔni a bɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara in a kuntala a bɛ mɛn sira lɔ baara a kuntala a ka jan c'est pas ka fɔ n'i ye sirako ta k'a lajɛ cakɛda caman de bɛ yen minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ u ma k'a dɔn k'a fɔ direction nationale des routes o bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ AG type ma AG route o fana ye cakɛda ye ni a ka baara a ɲɛsinnen bɛ siraba ko ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati siraba ka se ka a baaraw kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu fana u ka baara a ɲɛsinnen bɛ u ma ka taa se k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ UEMOA k'a dɔn k'a fɔ sira minnu bɛ yen ni u kan ka baara k'a dɔn k'a fɔ ka bila l'ordre
kosɛbɛ UEMOA kɔnɔ o ye UEMOA a kɛn bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ sira a kumaya a kan ka se hakɛ min ma k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye jateminɛw minnu don i k'a dɔn k'a fɔ nin baaraw u kan ka baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ c'est pas fɔ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ entreprise building la k'a dɔn k'a fɔ u ka baara kɔni a bɛ kɛ hukumu min kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko usagers ko u bɛ sɛgɛn u ka baara kɔnɔ baaraw kɔni bɛ daminɛ nka baaraw u tɛ laban wa baaraw mana daminɛ a bɛ mɛn sen nɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu i k'a dɔn k'a fɔ maa caman i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ tɔɔrɔ parce filɛ nin ye an ye min bɔ lasira nin kɔnɔ a de ale ka sɛbɛn don ade foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara daga sisi a bɛ bɔ karatɔ da kɔnɔ ka ɲa indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye ni n bɔra n'a ye maa mun kuma don a kɔnɔ o de Sori Ibrahima Kulubali Sori Ibrahima Kulubali a ko mun ye Cheikhne Demba n'ale Mali supporters ka ɲɛmaa tɛ wa a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin mun ye Mohamed Magasuba kuma faratilen mun n'o bɔra Mohamed Magasuba da kɔnɔ Cheikhne Demba a ye jaabili kɛ Cheikhne Demba a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi an ka ba Maliba an mago tɛ entraîneur la entraîneur n'o bɛ maa kalan koyi an mago bɛ dege karamɔgɔ de la dege karamɔgɔ mun n'a b'a dɔn fo k'a fɔ ko a b'a dɔn wa a bɛ se ka jaabi jɛlen k'o d'a ma a bɛ se ka mun ye trophée n'o bɛ jɔnjɔn ko fɔ a bɛ se k'o ta ka di an ka Mali ma ko mun ye an mago bɛ o de la Fatigiba ka fɔ la mun ye n y'o de f'i ɲɛna ko dɛgɛ sisi Abu Safinɛ Jara a bɛ bɔ karatɔ o da kɔnɔ kojugu mun ye Magasuba ye Mohamed Magasuba ale tɛ mun ye Mali sélectionneur o ta ye bi wa tɛnɛn tɛmɛnen RFI o sanfɛ e bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Mohamed Magasuba a ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ kɔrɔfɔ mun n'a ye maaninfinw tɔɔrɔ a ye maaninfinw sɛbɛkɔrɔ dimi k'a jira k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ ka juguya ta k'ale Magasuba k'a sɛgɛrɛ ko siga t'a la k'olu ye ɲɛngo de ye wa maa minnu don k'u u aigrilen de don u dusu tɔɔrɔlen de don k'u ye ɲɛngo de o tɛ wa u aigrilen don égoïste o don o tɛ ɲɛngo ye kojugu ɲɛngo fila bɛ tɛmɛ o kan de ɲɛngo ye cɛ n'a fɔra ko égoïste e ne yɛrɛ bolo Magasuba yɛrɛ ma ne t'a dɔn mun bɛ Magasuba yɛrɛ bila kuma la bilen tiɲɛni kɛra a banna i bɛ kuma cogo di i bɛ kuma mun na bilen Sori Ibrahima Kulubali a ko mun ye Magasuba ye a ka nin kɔrɔfɔ mun filɛ nin ye siga t'a la koyi a b'i n'a fɔ ko a y'a ta ni ka maa sɛgɛrɛ mun ye vice président de l'Union nationale des sporteurs des aigles INAFAM o ɲɛmaa de k'o sɛgɛrɛ n'o de Cheikhne Demba ye o yɔrɔnin bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Cheikhne Demba a fana ye jaabili kɛ Cheikhne Demba a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ nin kana kalo 4 ɲɔgɔn na o bɔ ale kɔni bɛ to k'a jira k'a fɔ ko Magasuba ye maa mun ye an bɛ don min na ko bi karamɔgɔya mun n'o talen filɛ ka kalifa a ma Abu Safinɛ Jara ko a tɛ se a kɔrɔ bi wa a tɛ se a kɔrɔ sini mun ye Mohamed Magasuba k'a fɔ ko ale bɛ se ka an ka dulati cɛdenw k'u bɔ jɔyɔrɔ la ka t'u bila jɔyɔrɔ la wa Abu Safinɛ Jara ko a baara ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye mun ye an yɛrɛ bɔra CAN 2021 mun na nin waati laban ninnu na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a kɛra maloya da ye o sabu kɛ mun ye Mali anw éliminer la mun ye 8e de finale o de la anw taara ka na cɛlu 1 pewu an ye o de don wa cɛlu tɔ fɛn fɛn donna o bɛɛ donna penalty de la penalty bi kɔni a bɛɛ kɛra ten n ko penalty bi kɔni an t'olu jate bi o Cheikhne Demba a ko Magasuba a k'a faamuya k'a fɔ ko anw tɛ ɲɛngo ye wa anw diminen tɛ mun ye Magasuba anw ta a contre la ale Cheikhne Demba ta a contre la dɛ nka mun ye système min b'a bolo a ka baara kɛta Abu Safinɛ Jara ne fɛn min ka maaw tɔɔrɔ k'o de bɛ ka maaw tɔɔrɔ ko n'o tɛ k'a fɔ ko Magasuba a yɛrɛ dimiya don wa o tɛ Magasuba k'a faamuya k'a fɔ a dimiya tɛ anw na bi wa anw tɛ ɲɛngo ye bi mun ye ale Cheikhne Demba ale ta ye mun ye Maliko de wa ale ta ye dulati ko de an mago bɛ dege karamɔgɔ de la dege karamɔgɔ mun n'a bɛ se ka an ka dolacilaw k'u sɛbɛkɔrɔ jo k'u sɛbɛkɔrɔ nimi wa a bɛ se ka jɔnjɔn fana ɲini ka di mun ye ba Maliba ma an bɛ don min na ko bi ko an mago b'o de la Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye Mohamed Magasuba n'i ye Magasuba jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na yanni Magasuba équipe in ka ta ka kalifa a ma ko Mali anw kun a mana gɛlɛya cogo cogo demi-finale anw kun bɛ bɔ yen de mun ye k'a fɔ 8e de finale Abu Safinɛ Jara anw kun tɛ bɔ yen koyi anw kun bɛ bɔ demi-finale de la nka mun ye Magasuba équipe in taara ka d'a ma ni hakili b'a la san 2019 mun ye Magasuba ye équipe in taara ka kalifa a ma o kɛra cogo min na k'a ma dogo maa si la o kani kɛnɛ kan a ko kɛra maloya ye o bɔlen kɔfɛ san 2021 an y'a lajɛ ka chance kura di Magasuba ma o fana kɛra cogo min na Abu Safinɛ Jara o ma dogo maa si la Magasuba ko a waati kama mun ye Cheikhne Demba ale nalen ka bɔ mun ye CAN na ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ taa mun ye gradué fɛn na koyi a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min ko sabu kɛ mun ye Magasuba ka taabolo ye fɛn dɔ k'a tɛ bɛn bi ko a tɛ bɛn sini aw tɛ Magasuba bɔ yen sa comment
n'a tese s'il est incapable là, il y en a d'autres là. Achama. Ah. Shagina Dema, a koko munye na manya kafo, munye fédération mau, olu ye laini ke, kafo ko munye dola chila kora mali nga dola chila kora munumbe, ko dona nata ula ko lu do bada fara makasuwa ka, ninga bara nke, olu ko ni jena no ye, ale shagina makasuwa, ale makasuwa, ale shagina Dema jena no ye bi, wa ale jena no shini, ngamu me fo makasuwa ye, aka kuma to do, aka afrati, aka na mashi doya, dogani ma, aka no taka mashi segere, na dusula muma anka akana nga dusuka shito ngona dolati kenaka munya makashubai akana mashi doya fiu dimi min do me anna akantoi anna nga dimi toy na ye flada flakan abegelade o ma kantoi o de daga dana antoli le do akana kalabla non munya shagina Dema ako sagani wati bela dilela munya fifa gani chei no de Mohamed Makasuba ni instructeur do diga karamo do fo ale be boyata ka sagara wati bela dilela mo ga ale ya ila ka fo jamana metabolo na gombi mali equipe me bolom nga bi Makasuba atise bi wa Makasuba atise sidi ako o misali jondo ina finya to muna a ngata munya kan Cameroun 2021 dola bi kelepeo akara malo de bikelen pe bidon di jaju penalty bitia o bikelen pe olu na bi normal yere kelendi ton be penalty bi olu ti jaju sa bikelen pe mo na dona penalty bi halbi nyara arrangement do Masado Aidara ale de odo Ibrahim Kone ale bi feme do abekala penalty penalty bi o ti jaju penalty ma soro dun ma bi jigida penalty ka alors akwe ka jitemne kalaje on boto ko laje on ne Guinée équatoriale ali chelu kele on masoko o kella olu na Makasuba ya ambade aya kana nga dimito njwa Makasuba kana kuma de na ye ni Makasuba kuma na kana kuma de on te nyangoye bi on ingrédient ete ni Makasuba kuma na ati no ade kana kuma blende alors Shagina Dema ko aka fo muye Makasuba ale ke nyangoye bi wa ale dimete Makasuba kura système mu no be Makasuba bolo o de bi fo bi wa be fo shi o de bi dénoncer ça il faut le dire na fori flani anya sama ka bo indépendant ale kono munye sori Ibrahima Kulubali ale kalim kala tige Abu Safna Jara ibunya obala aywa o tawa odo Makasuba kanto ene ananga du ni kuru kara penalty bi normal kele ma ko juguma ina Makasuba ni yere teta ambe takani fonfena ni ne manyene amse on bole yere demi finale de la chaque fois me 3e place temps ni kani ngo alors nga ta yan faire anga kani fonfembe ambe 3e place temps amba ga yini nga bo 3e kaba kalifara Makasuba amatu anga na kubu taichenga kan desa anga 3e place fona ballon d'ana anga 3e place amas au ma na kumara ko anyangwe alors ko bi klaka kuma ko anyangwe ko anyagrilendo obinya tugoji atinya Abu Safna Jara Fatoumata Dambele an artiste belebele de Nuwatina aklobana Sisko fe ama fayana ko Dambele Fatoumata Dambele 6 foli be tanika asegere Abu Safna Jara wati koni a kurna